Bon, ko k'alimamiya tilatila misiri mɔgɔw ni ɲɔgɔn, alimami ni ɲɔgɔn cɛ, an na nin wagati sali, nin ye nin waati, nin ye nin waati sali. I y'a dɔn, fitina fitina bɛ misiriw kɔnɔ, nin de don. Fitina fitina b'an ka misiriw kɔnɔ, balawu balawu b'an ka misiriw kɔnɔ, nayibuya in de don. Ciden tile la, Abubakari tile, kalifa ninnu tile la, nayibu ko tɛ. E min ye alimami, e yɛrɛ ye alimami, ni e tɛ yen don min, fo ni sali welela ye min latɛmɛ, nayibu ko tun tɛ. I y'a dɔn, fitina fitina bɛ misiriw kɔnɔ, nayibu ko in ninnu de don. Nin ye alimami fɔlɔ, nin ye filanan, nin ye sabanan ye. Donc alimami fɔlɔ na, a n'a alimami fɔlɔw dɔn ŋaniya la, filanan min bɛ fara n kan, sabanan min bɛ fara n kan, dɛmɛ minnu bɛ na, n b'a ye dɔw b'u bolo kuru ka di olu fana ma, u bɛ ka bɔ yen, alimamiya ka to ne kelen bolo. O bɛ alimamiw dɔ hakili la, nayibu o kɔniya b'a dusukun kɔnɔ, nayibu filanan fɔlɔ ni filanan bɛ kɔniya b'a dusukun kɔnɔ, ko parce que bolo bɛ kuru ka di olu fana ma, u bɛ don u ni mɔgɔ, ale ni mɔgɔw cɛ. U bɛ ɲa b'a la cogo min, jama b'a fɛ k'ale kanu ka tɛmɛ ne kan, n'i ma fɛɛrɛ tigɛ a la, o bɛ na alimami fɔlɔ hakili la, illa ma rahima rabbi. Ahan, nayibu min fana tugulen bɛ alimami la, ale fana ɲɛ bɛ alimami la, ani minnu bɛ jɔ, u bɛ baro kan, ni patron minnu bɛ dɔn ka bɔ kɛ, bolo bɛ kuru ka d'a ma. He, n'i ma fɛɛrɛ de tigɛ ni yɛrɛ ka bɔ yen pewu, ne k'a ka palasi sɔrɔ, n tɛ lafiya. Ale fana bɛ alimami kɛlɛ sisan, u bɛ jama min bɛ alimami kɛlɛ misiri kɔnɔ, a bɛ fara kan pour ni alimami ka taa, ne kana ka jɔyɔrɔ la. Nayibuw b'o kɛlɛ la. Ahan, min b'o fana kɔfɛ, o fana min b'ale fana ɲɛ, est-ce que ne tɛ nin bɔ yen direct, ne ka tugu alimami la siɲɛ kelen? O fitinaw de filɛ misiri kɔnɔ koyi. Ayiwa, nin fitina bɛ minnu b'u danbe ka taa sunna ma dɛ, nin fitina bɛ olu de ka misiri kɔnɔ ka tɛmɛ misiri tɔw bɛɛ kan. Alimami kelen ni nayibu kelen ni fɛnw, o fitina bɛ olu de ka misiri kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Awa, kuma mana fana, saliw falelen faleli min filɛ, e ka la sali fana sali, e ka lagasara sali, e ka futuri sali, ni alimamu bɛɛ ma kɛ hadafu kelen ye, ka kɛ lagara ɲinina ye ani ka kɛ diina faamubaga, kɛlɛ de bɛ na. Janko ni alimami dɔ, ayiwa, ka kuranna ka ɲi ka tɛmɛ dɔ kan, dɔ kan ka di ka tɛmɛ dɔ kan, parti ko de bɛ don misiri kɔnɔ. Alimami, e m'a ye an ka misiri kɔnɔ, ni ayiwa kɛlɛ wulila, hali komite sigilen, i b'a sɔrɔ komite in sigilen, a jama saba de y'aw ye. Alimami fɔlɔ ka jama b'a dama, minnu bɛ alimami fɔlɔ, minnu b'o supporter, u b'a dama, olu b'o fan na. Alimami filanan min b'o supporter, olu fana b'a dama, olu b'o fan na, olu b'o de supporter. Alimami sabanan ka jama fana bɛ yen. Aw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ yɛrɛ ɲɔ la. Nin bɛ alimami fɔlɔ de côté la, nin bɛ filanan côté la, nin bɛ sabanan. Groupe saba de ye komite in yɛrɛ ye fɔlɔ. Ayiwa, misiri fana y'o groupe saba de ye fana. Alimami fɔlɔ n'a damana groupe, alimami filanan n'a damana groupe, alimami sabanan n'a damana groupe. Ayiwa, n'a ye sali wagatiw bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ, anw m'a fɔ haramuyara dɛ, mais kasara na fitina min bɛ misiri kɔnɔ filɛ, k'o de fɔ. Ni sali wagatiw fana bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ, cogo kelen de don. N'a ma fara, n'a ma, aw yɛrɛ de ma faamu, an ma diina faamu. Aa, vraiment, ni karisa bɛ u bɛ yen, sali fana min ne b'o tɛ dɛ, ale de ka sali ka ɲi. Nin ma ni dɔw b'a fɛ nin de ka sali ka fɛgɛ, dɔw b'a fɔ ale nin ka sali ka surun, nin de ka sali, ayiwa ayiwa, ka jan, ne bɛ o de t'a fɛ. A ka futuru sali b'o cogo la, sali wagatiw b'o cogo la, dɔw de bɛ dɔw kɔni fɛ ka tɛmɛ dɔ kan, o bɛ yen. N'i ye nin fɔ, u b'a fɔ a bɛ Sawudiya. Sawudiya n'an ta tɛ kelen ye dɛ, Sawudiya ta.